وصلى الله على أمير الأنبياء وإمام المرسلين آمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد آمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرو أمبي ألفو كاكا يمرو كاتنو سكي كاولي نماندو وكاكا فاروكو ألا مين سونا شرينا كانزيكي نكنا باين كانيا وكرا باو مندي أنيا نينا الله في أنزيكي هير الله يا ربي ألا مان بولي لا هير الله آمين ألا مان لبانكو نينا آمين ألا ما أنسكو يو جيرا أما آمين anga je jamiyatu ikmal din islamiya ya rabbi alama baraka dona toina amin faranyogonga kunye kwami mone bo alaka dinana utinye ni sewo sete ya rabbi alama beda farana amin anga jamana ka faraslama jamana kilingile beka ya rabbi alamu nyama jora amin toro ni mashibo ni balaw munumba anve ya rabbi alamu wulila amin anga famau alamu la diriyara amin jamana in marali tinye ni sewo sete alama nogoyara uye amin anga donbaw ya rabbi alama nu karala nya siranya bawye amin ya rabbi alama nu karla amin kunfiu alakanu la doniya amin banabato alaka kenya di anuma amin anga sayafuru munu yanko kaburu kono aslamu ya rabbi alamu daro hinana amin sayabina yiru min dumi aka surani ala chekkan ya rabbi alamu kerambe amin kambe ni jiya farako nye ni limana ni ala nya siranya dafale alamu kerani amin ala ko kanye kira bonya kama amin sola ala rasuli wasallim kulwali ulamuro ni amburai naam tanganyini ni ala fe akangishi shetane toroma kulwali amban sinzini ala tuko baraka mai akele ala mingalaidu dafaledu sigatala fo faruku ala mingalila naam ako ale de kirachi sigatala fo ni kandai ani chiye dine sigatala wakabina dine in korota naam dine beka kanaka hallo mebe ale ala jugo kafiruma sigatala fo faruku muro kulwali ala mingalaidu dafaledu naam ansinzina na tokoy sizi yorodan kofe ami kishin nema chama nyine ala fe wasallim aka jidi kirawo kan yemaka naam aka jidi naam nabi nyumonga alimameka wasallim ala nyesiranya jo berajele moke naam murami kishin nema chama nyine ala fe wasallim aka jidi abdullahi deka wasallim aka jidi asumugo sanumonga wasallim aka jidi anofatugo banyuma beka wasallim kofe ami kanu fuli nyeshi kaka muro ke ka kelenya fuli nyeshi naam hadaraba berajele ma kaka faruku mawo masiya yereseya kulubali cela musola demsen fara makorobaka naam ambi befu kaka ni kanu fuli kaka yamaru ke befu ni kelenya fuli kulubali danfu ite kanu ni kelenya mina sigatala fo ka nyine ala fe ambera jele jerela ya ala mi nyada kama naam angelengele paranya kilinda ninga niya nyuma de ke sigi magoya ke ya rabbi ala masara lambe aljinana amin sigi angelengele nana ka hamo hamitwana no de Allah tabibe ya rabbi ano kana sigi fala ko glanye amin ala ko kanye kira bonya kama amin ala ko kanye sigi barka kama amin sallallahu rasuli wasallim muru naam ambi fuli kerengere kulubali kaka kenyeshi anga maboma kaka yamaru amfa munumbiya kulubali amba munumbiya ke ankaramugo munumbiya naam ananga imamu munumbiya ambu foku barakada unakaka anni sojara msoja kudu ni bera jeleka hadarai kulubali dande ni soja mina sigatala fo ya rabbi alama saralambe aljinana amin ala ko kanye kira bonya kama amin sola ala rasuli wasallim muro na jara la yeshina naam ambe le 12 sigatala fo yamaru premier mois 2019 de la sigatala fo baumundi nabila isa alayhi salam wasallim amba maryama de ke
ale kɛ bangeni sanjatew la siga t'a la Faruku o kelen bɛnna le 5 siga t'a la Fɛw Kulubali 5 mois 1440 ma siga t'a la Bawu Mundi Ahmad al-Bashir sallallahu alaihi wa sallama Salim ale kɛ hijira jateli sana siga t'a la Faruku su in na an bɛ bako jukɔrɔni yan siga t'a la Anbiya hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ siga t'a la Fɛw Faruku sigi sababu ye min ye ɲɛna an bɛɛ lajɛlen bɔra k'o mɛn o fɔra Bawu Mundi an badenw naam an balimaw an kanuɲɔgɔn ala kama tiɲɛ ka bɔ Kongo Brazza naam ani Pointe Noire Kulubali Moro minnu sɔnna ka layidu di an ma tiɲɛ don k'u bɛ fara an ka Kulubali Muhamadu diinɛ dɛmɛli la siga t'a la ka sɔrɔ a caman bɛ yen tiɲɛ olu yɛrɛ ɲɛmɛ Faruku ye siga t'a la Fɛw Kulubali f'u y'an lamɛn naam telew la tiɲɛ don radiow la wala ani internet siraw fɛ siga t'a la Fɛw Faruku an bɛ min fɔ k'a tiɲɛtigiya Kulubali ka sɔn tiɲɛ ka layidu minɛ naam ka sɔrɔ hali an ɲɛw ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ Allahu Akbar Moro Kulubali u farala ɲɔgɔn kan Kongo kɛra Brazza kɔnɔ yan ni Pointe Noire siga t'a la Fɛw ka Ikmal diinɛ komite sigi kɛra Faruku laɲini b'u bolo wala nin ko in ka se ka jɛnsɛn tiɲɛ don Kongo a n'a lamunu bɛɛ lajɛlen la siga t'a la a Fɛw dugu kelen kelen bɛɛ la naam Moro tiɲɛ a quartier kelen kelen bɛɛ la wala a sigida kelen kelen bɛɛ la siga t'a la u se la naam a n'o damajira la siga t'a la Faruku tarima fam wala Bawu Mundi Moro naam laɲini b'u bolo Faruku yɛrɛ ka taa Brazza kɔnɔ tiɲɛ don ka taa ala ta lase a ka jɔnw ma ye siga t'a la Fɛw ka taa Pointe Noire naam ka taa ala ta lase siga t'a la Yamaru nka yanni o cɛ Moro y'a kanu Kulubali ka nin sigi in labɛn yan tiɲɛ don k'a kɛ lancement ye naam ka diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama kɛnɛ kan Kongo ka yiriw tiɲɛ ani maa o maa naam Moro ni silamɛya kanu b'i la ka bɛɛ bɔ a kalama siga t'a la ko Ikumadeli Silamiya naam a komite sigilen don Kongo kɔnɔ tiɲɛ don an baden ninnu fɛ siga t'a la Fɛw wa u ka dayɛlɛlen don Faruku silamɛ bɛɛ ye nin ko in kanubaa bɛɛ ye naam u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ mun ka sɔn ka Muhamadu diinɛ kɔrɔta siga t'a la Fɛw Bawu Mundi tarima fa a bɛ faamu Yamaru Moro Kulubali su in na sigi in laɲinina an badenw fɛ tiɲɛ nin ne kama siga t'a la Fɛw Moro a wala sigi kun yɛrɛ wasara wajuli siga t'a la Faruku sigi tigiw naam olu yɛrɛ wasara tiɲɛ don u ka lahalaya o wasara waju ye siga t'a la hali ni n ko ma fɔ siga yan t'a la Fɛw Bawu Mundi an bɛ dugawu k'u ye o ka kan Faruku k'a jɛya u ye u ka ŋaniya sabatira wala u ye min laɲini naam Moro latigɛ bolila k'a bɛ kɛ siga t'a la Fɛw bilahi Kulubali ala bɛna barika don u la tiɲɛ don Moro wa ala bɛna u dɛmɛ naam nin ko in u b'a kɔrɔta siga t'a la ni ala ka jɛ ye kɛnɛ kan laɲini min b'u bolo Faruku yɛrɛ ka Kongo t'a la naam n bɛ layidu d'u ma sigi in na yan Allahu Akbar 2019 ti ban fiyewu naam fo Faruku k'u sɔrɔ Brazza ye ani Pointe Noire ye ka taa ala ta'ala s'u ma Yamaru Kulubali ni ala ka jɛ ye naam bi iznillah siga t'a la Fɛw Bawu Mundi Moro wala Yamaru an nisɔndiyara nisɔndiya ko don nisɔndiyala na naam da tɛ an bolo ayi sigi in kɔnɔ yan Tiɲɛ. ko an bɛ se k'a fɔ ka s'a dan la siga t'a la Fɛw Yamaru bilahi wala an mana fɛn o fɛn fɔ naam o bɛɛ da sera ka min fɔ tiɲɛ don ala dama de b'a dɔn Tiɲɛ. a ye nisɔndiya min se siga Faruku t'a ma la Fɛw Yamaru nisɔndiya tɛ dɔwɛrɛ ye naam anw mago bɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali de la siga t'a la Faruku n y'o f'i ye n b'a ta ni ka segin dama kura ye cɛ min tɔgɔ Sheikh Umar Seyidu Kulibali Al Faruku a bɛ balo silamɛya de ye ala ka a Yamaru bɛ sa silamɛya de ye ala ka kɛrɛnkɛrɛn fɛn o fɛn naam e y'o dɔn o e m'o dɔn o e taara o la o e mɛ da o la o Faruku ye min kɛ a bɛna min kɛ a ye min fɔ a bɛna min fɔ walahi n b'a bɛɛ dabɔ silamɛya siga dɛmɛli t'a de la kama Fɛw Bawu Mundi kɛnɛ kan ko don tarima a fa bɛ kɛnɛ kan ne bɛ se ka n dogo e la Allahu Akbaru mɛ n tɛ se ka n dogo ala la abada min ni kabakolo gundow dɔnbaa y'ale ye siga t'a la min bɛ dugukolo gundow dɔn naam ɲɛnɛmaya ni saya tigi wala dogo tɛ se ka kɛ ale siga la t'a la Fɛw Bawu Mundi ala ɲɛ bɛ Faruku dusukun na Tiɲɛ don, Kulubali. wa a bɛ n dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan siga t'a la Fɛw ne ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ Moro Naam. ne ne ye n sen ta k'a da Kulubali. walima ka fɛn dɔ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la k'a bila yɔrɔ dɔ la Wala. ne m'o dabɔ ala kama Naam. n ka laɲini ye min ye o la yarabi ala ka n'o nɔgɔya ne ye abada Allahu Akbar Moro a dan ye nin
faruku ye min kɛ Naam. a bɛna min kɛ wallahi Kɛnɛ kan. a b'a bɛɛ dabɔ Ala ka diinɛ dɛmɛli Siga kan t'a la fo baw mun den. Ala dɔrɔn de dafalen don Kɛnɛ kan ko don Faruku. mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo Faruk. i ye mɔgɔ de ye Siga t'a la. i bɛ se ka fili Tiɲɛ don. i bɛ se ka ɲinɛ Naam. i bɛ se ka cɛɛnɛ Kɛnɛ kan. i bɛ se ka dɛsɛ Siga yɛrɛ t'a la baw mun den. Moro Ne tiɲɛ. an jɛyalen tɛ Naam. ka bɔ jɔnya ka nagasili yɔrɔw ma Abada. nka a don kɔni Naam. ŋaniya foyi t'an na Kulubali. wa balokun foyi t'an na Ayi. fo Muhamadu diinɛ dɛmɛli Siga t'a la fo baw mun den. tari i m'a faamu Kulubali. o tuma na an ka nisɔndiya a kun ye o de ye Tiɲɛ don. tuma min na an y'a ye Naam. olu sɔnna k'u yɛrɛ di Ala ma k'u yɛrɛ kolo Ala ye Kɛnɛ kan. ka jɛn n'a ye k'u bɛ silamɛya dɛmɛ Allahu akbar. ala Kulubali. muru an t'a dɔn an bɛna o fɔ ni da min ye Siga t'a la fo Faruku. a nisɔndiya Kulubali. wa an b'a dɔn Ala b'u dɛmɛ Siga t'a la. walahi Tiɲɛ. muru Ala b'u dɛmɛ Siga t'a la. o ka laɲini ye min ye Naam. a bɛ sabati Siga t'a la fo Faruku. yarabi Ala k'a teliya k'a da n'u ma Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. muru Naam. kabakoba bɛ nin denmisɛnnin ninnu na Siga t'a la Faruku. da tɛ se ka min fɔ Wala wala. ka se a da la Tiɲɛ don. Congo Brazza Pointe Noire Naam. ɲɛna ani Mali tɛ kelen ye yan Ayi abada. tari i m'a A faamu bɛ faamu. olu fana bɛ Mali ɲɛ dɔɔni walima kosɛbɛ de Siga t'a la fo Faruku. komi ne tɛ cogoya ba dɔ ye na A yamaru. a Kulubali. a kɛra cogo o cogo u b'a ɲɛ dɛ Siga t'a sabu la. anw bɛ bɔ yan ka taa ɲini ye de Tiɲɛ don. muru Naam. kuranɛ ko adamaden bɛ yaada de Tiɲɛ don. n'a ye nɛɛma dɔ y'a yɛrɛ la Siga t'a la fo. innal insana Naam. la yataga Kulubali. an nara ustagana Tiɲɛ don. ko adamaden bi yaada ka Aro. fili a yɛrɛ ma Tiɲɛ don. n'a ye nɛɛma sɔrɔ Siga t'a la fo yamaru. tari ma faamu Wala wala. mɔgɔ min bɛ se k'i to nɛɛma dɔ la Naam. ka da dɔ yɛlɛnnen to i ye Wala wala. k'i yɛrɛ kolo Ala ye Tiɲɛ. k'i majigin Ala ye Ɔhɔn. k'i bɛɛ di Ala ma Wala wala. jango denmisɛnniya kɔnɔ Naam. Kulubali. moro ye kabakoba ye Siga dɛ t'a la fo Faruku. jango anw ka bi tile in A na ma nɔgɔn fewu. moro n'i y'a lajɛ Wala wala. u ɲɔgɔnnaw hami wɛrɛ b'olu la Tiɲɛ don. min tɛ Ala ka diinɛ minɛli ye o. Siga t'a la fo Faruku. hami wɛrɛ b'u la Naam. min tɛ Ala ka diinɛ dɛmɛli ye Tiɲɛ don. hami wɛrɛ b'o olu la Wala wala. min tɛ jogo ɲumanya Tiɲɛ ye don. min tɛ jogo ɲumanya Siga dɛmɛli t'a la fo Faruku. a Kɛnɛ kan ko don. moro Ala sɔnna k'a ka hinɛ dayɛlɛ u ye Kɛra. u bɔra faso kɔnɔ yan Naam. ka tunga sɔrɔ Tiɲɛ. hɛrɛ kɔnɔna na ka sabati Tiɲɛ don. Ala sɔnna Naam. u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ k'u débrouiller Siga t'a la fewu. moro bi wele da ka na mun ma a n'o bi mun jira Tiɲɛ. bi denw na Wala wala. o de ye diɲɛdenya ni Ala kota ye Naam. fili n yɛrɛ ma ni ban yɛrɛ la Tiɲɛ. o n'a bɔɲɔgɔnko Wala wala. a b'o sira de da Siga ye t'a la fo baw mun den. wulibali tɛ Wala wala Faruku. mɛ olu k'u to nin cogoya in na Naam. ka Ala ka diinɛ kanu k'u yɛrɛ di Ala ma Tiɲɛ. aa Allahu akbar. moro dante o bonya na Siga t'a la fo yamaru. dante o bonya na Tiɲɛ don. an bɛ dugawu de kɛ Ala ka n'u sabati Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. u k'a dɔn su in na sigi Naam. a y'a la nisɔndiya Tiɲɛ don. a ye Ala ka kira nisɔndiya kisi ni nama ba ma Wasalim. wa a ye silamɛ ɲuman bɛɛ nisɔndiya Siga t'a la fewu. wa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ nisɔndiyara Kulubali. ne nin kɛnɛ in sigili ye Tiɲɛ. an badenw fɛ su in na Siga t'a la fo baw mun den. wulibali don A bɛ kɛnɛ kan. an bɛ dugawu k'u ye yarabi Ala k'a ka hinɛ bondaw yɛlɛ an n'u ye Amin. Ala ka garijɛgɛ bonda yɛlɛ an n'u ye Amin. u kelen kelen ka laɲini ye fɛn o fɛn ye ɲɛnamaya in kɔnɔ Ala k'a kɛ kira kama a fɛn o fɛn na Ala ta bɛ bɛn Ala ma nɔgɔyara an n'u ye Amin. Ala ka sutura birifini biri an n'u kan Amin. Ala ka don an n'u ni juguya dogolen n'a bangenen cɛ Amin. Ala ka n'an n'u labila abada Amin. layidu ye ko an bɛ diinɛ dɛmɛ a tiɲɛ kan Kɛnɛ kan. o ti ɲɛ ni se o se tɛ Ala m'o dafara an n'u la Amin. Ala k'o kɛ Alaya kama Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. muru Naam. an bɛ foli ɲɛsin kɛnɛ denfa ma Tiɲɛ don. n'o ye Mohamɛdi Kebe ye N'a ka kan. an bɛ dugawu caya ye Ka kan Faruku. an badenw y'a fɔ cogo min na Kulubali. maa dɔ bɛ bonya Tiɲɛ don. nka n'i ye bonya di bonya tana ma Naam. muru a tɛ s'a kɔrɔ O kɛ dɔgɔyama ye. nka bonya tigiw Faruk. olu de bɛ se bonya minɛ cogo la Siga t'a la. wa bonya tigiw Wala wala. olu de b'a dɔn bonya ye fɛn min ye Siga t'a la fo baw mun den. an bɛ a fo N'a ka kan.
ka dugawu caya a ye Kulubali. ala ka laban ɲuman di an n'a ma Amin. ala k'an n'a wasa diɲɛ ni lahara Amin. ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. moro bina kɔnɔ tɛ do ale ye dɛ Ya bada. faruku ko la dugulenw dɔ don Naam. a y'a fɔ cogo min na nin kɛnɛbani in kan Tiɲɛ. a yɛrɛ ka kuma na a ye ne dɔ yan de Sigatala fo Faruku. moro ani bi cɛ Kulubali. a bɛ san 10 ni kɔ la A bɛ dɔɔnin bɔ. tari ma faamu Sigatala fo. an badenw y'a fɔ Naam. ko maa caman bɛ se ka kuma da wɛrɛw la fan wɛrɛw fɛ o tɛ se ka kuma a faso da la Kulubali. o t'a ye min ye kuma daminɛ yɔrɔ wɛrɛ Faruk. ne y'a daminɛ yan de Sigatala fo Baumundi. aha Tiɲɛ don. n ko ne y'a daminɛ yan de Kɛnɛ kan. yan kɔni Ayamaru. tari ma faamuya Akbar. k'a mɔɔnɔ bɔ yan Naam. o de y'a se diɲɛ bɛɛ ma Sigatala. a daminɛ n'a yan de Sigatala fo Yamara Funti. tari ma faamu Kulubali. cɛ min tɔgɔ Sɛkumar Seyidu Kulibali El Faruk. ne bolo fila kɔrɔtalen dɔ yan Naam. jiginba t'a la A tɛ jigin fewu. i bɛ se ka ban Faruku la ne t'a fɛ Kulubali. nka ne n'a jɛra nin jogojuguya in na Naam. ne ye nin jogojugu ye a la woloyɔrɔ mɔyɔrɔ la yan bilayi i ye kafiriya nkalon dan na ne ma ye tiɲɛni na O yan ma kɛ fewu Faruku. abada an bangebaaw bɛ yan Tiɲɛ don. sigiɲɔgɔnw bɛ yan Naam. bɛɛ lajɛlen tulo b'an na Sigatala Yamaru. ne ni wajuli in dɛ Naam. Faruku yɛrɛ kun dɔnnen dɛ yan Sigatala fewu Faruku. maaw sɔrɔla yan an ka dugulenw na Buwa Adama b'a la Kulubali. ale ka yɔrɔ filɛ gutɔrɔnda la nin Tiɲɛ don. yan'a ka yɛlɛma Allahu Akbar. a ko Faruku ne yɛrɛ ye quartier in mɔgɔ ye ne kun t'a dɔn fiyewu Naam. ko e bɛ yan Allahu Akbar. ne ko n k'o t'i kelen ye koyi Kulubali. ne mɔna so in kɔnɔ yan hali ka bɔ ka n jɔ da la Naam. denmisɛnniya kɔnɔ o mɛ kɛ ne fɛ koyi Sigatala fewu Faruku. n donnen madarasa la Sɛkumar maga ne fɛ Torokɔrɔ Kulubali. ni madarasa ta waati sera an bɛ bɔ ka taa ne nana Naam. n bɛ so de kɔnɔ hali bulonda bɔli Kulubali. o mɛ kɛ ne fɛ ko ye kuma tɛ bɔlɔnkɔnɔ yaala ma Sigatala fewu Yamaru. a yi jugu ni nin tulo b'a la Kulubali. moro ne ma jɔ dala ya juguman na dɛ Yamaru. Kulubali. ne ma ye juguman na yan Naam. mɛ t'i denmuso nɔfɛ moro min suɲɛ O ma kɛ. n bɛ bi i kan Abada. n bɛ potojo i ka da El la Faruk. Yamaru ne kunna wolo dan ye. tari ma faamu Allahu Akbar. aha Kulubali. woloyɔrɔ mɔyɔrɔ la yan kɔni Siga t'a la. n disi gosi n bɛ fɔ a caman cɛ Naam. wa n bolo kɔrɔtalen don Kulubali. jiginba t'a la Ayi. i ye se ka ban Faruku la Naam. nka ne n'a jɛra nin juguman na Kulubali. ne y'a ye nin na i ye kafiriya nkalon tigɛ Siga t'a la. o tɛ Sɛkumar Seyidu Kulibali Sigatala fewu Baumundi. tari ma faamu Kulubali. aha an mana an da caman cɛ la yan Naam. kɛ kɔ bi ɲɛ Tiɲɛ don. k'a sɔrɔ an t'a dɔn bi bi se Naam. aha Sigatala o fewu. tumana anw foli yan Kulubali. k'a fɔ maa dɔ bɛ se ka kuma kɛnɛ ma a tɛ se ka kuma a faso da la Naam. minnu t'an dɔn o y'olu ka kuma de ye Sigatala fewu Yamaru. n'o tɛ n'i b'an dɔn Kulubali. o tɛmɛna fɔ kan Sigatala fewu. sabu a daminɛna yan de Sigatala fewu Faruku. tari ma faamu Kulubali. Mohamɛdi Kebe a ye ne dɔn yan de Tiɲɛ don. siɲɛ dɔ la wula fɛ an bɛ bɔ ka na dugawukala dɔ la Naam. a ko a tɛmɛtɔ ye Faruku ye Tiɲɛ don. moro Wala wala. dusukun nɔrɔmaw fɛn dɔw bɛ ala jɔnw na a bɛ kapitɛli de kɛ i b'a fɔ ema ni nɛgɛ Sigatala fewu. n'i ye nɛgɛ ni ema gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn o bɛ ɲɔgɔn ta Sigatala o tɛ kisi ɲɔgɔn ma. tari ma faamuya Kulubali. moro a ko a ye Faruku ye dɔrɔn ale dusukun ye fɛn dɔ fɔ Tiɲɛ don. a mɛ ɲɛ a y'i waatinin sigi an fɛ Naam. moro Wala wala. a nana n'a yɛrɛ ye de maa si ma bila Kebe ɲɛ kana Ayi. Faruku jira a la Allahu a Akbar. yɛrɛ de nana n'a yɛrɛ ye Kulubali. moro k'a ta o sanga la Tiɲɛ don. fo bi Naam. don o don ni min tɛ fara kanu kan o ma bɔ a la Sigatala fewu Faruku. ko caman tɛmɛna Kulubali. an t'a fɔ an bɛ o bɛɛ fo Sigatala fewu. an bɛ a fo A n'a ka kan. hɔrɔn don hɔrɔnw taamaseere belebele Naam. o ye ko laban de ye Sigatala fewu. walahi Kulubali. hɔrɔndenw bɛ siran ko labanbaliya ɲɛ Sigatala fewu. u bɛ saya fɛ Naam. ni jɛ ka fara ye Sigatala Baumundi. moro Ne tiɲɛ ye. bi anw ka jɛ min bɛ san 10 ni kɔ la Naam. k'o sabatilen don Wala, wala. don o don dɔ bɛ fara a ɲɛ kan Kulubali. o man ca dɛ Ma ca fewu Faruku. ah Kulubali. anw ta laban na de ni sɔgɔma an yɛra ɲɔgɔn fɛ Naam. wula b'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fanen ni ɲɔgɔn banen na Sigatala fewu Baumundi. wulibali cɛ Kɛnɛ kan. moro Kulubali. hɔrɔn don bilahi Sigatala fewu Faruku. a ye bonya minnu k'an ye Naam. an bɛ dugawu k'a ye A n'a ka kan. yarabi ala k'an n'a sara alijinɛ na Amin.
ala ka laban ɲuman di an ma amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin sallallahu alaihi wasallam wa sallim bonya minnu dira tɛ naam mansini min filɛ nin naam ayiru ko a da ka gɛlɛn kosɛbɛ tiɲɛ don kuranɛ dira tɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ kulubali enveloppe dira mais nin si tɛ naam muru a ye kanu min da ka ɲɛsin an ma naam o de ka bon an bolo Tiɲɛ don. ka tɛmɛ diɲɛ dili la an ma siga t'a la fo faruku bilahi ne tiɲɛ ye maa o maa kɛra i fɛ ala kama naam a ma se ka min kɛ a tɛ se o de la siga t'a la fewu a ma se ka don i ni min jɛ Tiɲɛ don. a tɛ se o de la siga t'a la fo yamaru o la an bɛ dugawu k'a ye a n'a ka kan yarabi ala ka nin kɔ hɛrɛ dan an ma amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin ala k'o kɛ kuranɛ barika kama amin sɔla ala rasuli wa sallim muru an ka denba yɛrɛ mariam jakite a n'a ka kan an bɛ a fo Allahu akbar ka dugawu caya a ye dande a yɛrɛ bonya na tiɲɛ don nin ko in naam a m'a minɛ a bolo kɔ la siga t'a la fewu a fana ye faruku lamɛn kɛra ka ko in diɲɛtigiya tiɲɛ don k'a yɛrɛ di naam ala kama siga t'a la fewu fo n'a tɛ se min na Tiɲɛ don. n'o tɛ a y'o kɛ nin ko in dɛmɛli siga la t'a la fo faruku kɛra hali an filɛ ka kuma mikoro minnu na kulubali muru naam ale nɔ ye nin fɛn caman ye dɛ Allahu akbar fi sabilillah tiɲɛ don mɔgɔ sɔn ala ta ka se ka lase naam a ka jɔnw ma siga t'a la bawu mun o den kɔfɛ fɛn o fɛn n'o nana nin ko in kɔnɔ k'a fɔ nin ko in kan ka kɛ naam ko in ɲɛ t'a la walima a dɛmɛ la wala wala fo ni min sema y'a ye n'o tɛ a y'o kɛ siga t'a la fo fa n'a ka kan muru tiɲɛ n y'a f'i ye an bɛ segin a kan naam ɲuman foli kulubali o t'a jira ko ala kama tɛ a y'a bada o t'a jira ko tɔgɔ ɲini don walima yɛrɛ jira don kɛnɛ kan n bɛ segin a kan kumadonsow ko naam kuma ɲuman fɔ ko 100 kulubali a ka kusa kuma si t'an fɔ a ye ka kusa n'a ye n'i y'a ye anw b'an ladege ni kira jogow ye wala wala n'a ka kɛtaw ye Naam. n'a ka fɔtaw ye Ɔhɔn. n'a ka sahabaw ka kɛtaw n'u ka fɔtaw ye Tiɲɛ. u ye min kɛ Wala wala. a dɔnna de Tiɲɛ. a lakalila de Kɛnɛ kan. o de kama Faruk. san 1400 kɔ Ɔhɔn. mɛ hali sa naam kira ka lahalaya bɛɛ dɔnnen don siga t'a la anw bɛ wajibi siga t'a la fo bawu mun den mɛ kulubali ni dakunden n'a kan Allahu a akbar mɛ fɔ naam a kun bɛ dɔn wa A kun tɛ dɔn. anw kun bɛ bɔ a kalama bi ko an bɛ ladegeli kɛ n'a ye wa abada lezi muru kulubali n y'a dabɔ ala kama n m'a dabɔ ala kama o ye ŋaniya ko de ye siga t'a la o ye tiɲɛ ne ye y'a f'i ye yan diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ dɔ ka ɲuman kalama Tiɲɛ don. mɛ walahi Ɔhɔn. a y'a dabɔ ala kama siga t'a la dɔ bɛ yen hali o yɛrɛ bɔnda a yɛrɛ kalama Tiɲɛ don. mɛ bilahi Naam. a ka foyi tɛ a bɛ min kɛ ala kama Allahu akbar tari ma fa siga t'a la faruku o la an bɛ a fo a n'a ka kan k'a wale ɲuman dɔn a n'a ka kan ninnu bɛ kira ka musobaw de ɲɛnafin bɔ an na siga t'a la fo bawu mun den kisi nama ba ma salim muru ji t'a tɛmɛ sira kɔrɔ bila tabila fewu walahi Tiɲɛ. kira y'a fɔ a ko ne muhamadu cira ne nin diinɛ sanuma in ye o kɛra maakɔrɔbaw ye n janfa naam denmisɛnninw ne ye n dɛmɛ Tiɲɛ don. ani musow siga t'a la fewu bilahi kulubali muru sen da an bɛ o dayɔrɔ de la o kɛra an bɛ dugawu k'a ye ala k'an n'a sabati amin a bɛ min fɛ diɲɛ ni lahara yarabi ala m'o nɔgɔyara ye amin a bɛ siran min ɲɛ ala k'an n'a kisi o ma amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin kuranɛ barika kama Amin. sɔla ala rasuli salim muru kɔfɛ naam an ka maaba caman bɛ an bolo yan Mm. ikumadeli silamiya naam an hakilila tigɛlen don tiɲɛ tɔn don in walahi naam a ka laɲini ye min ye a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ nin ye ala yɛrɛ kɛ fɔlen de ye siga t'a la k'a sɔrɔ bi ma se a walawala bawu mun n den bɛna ayaw kala i ye a dama kelen kelen diɲɛ bɛɛ kɔnɔ karamɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'a a sɔsɔ tɛ yɔgɔyɔgɔ fewu i ka kuranɛ dayɛlɛ naam sura ali imurana aya 100 ni aya 4 kulubali bɔ tiɲɛ muru naam ne ma sɛbɛn i karamɔgɔ nɔ tɛ Tiɲɛ don. ale yɛrɛ karamɔgɔ nɔ tɛ Siga t'a la. nin ye ala ba ka kuma de ye Tiɲɛ don. kuranɛ kɔnɔ kɛnɛ kan suratu ali imurana na aya 100 Naam. ani aya 4 siga t'a la fo faruku muru kulubali ayi ni ala y'a fɔ a banna pewu muru tɔ wɛrɛ tɛ o o kɔfɛ y'a bannen tɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ Tiɲɛ. nin ye fɛn fɔlen wɔrɔ de ye naam muru Tiɲɛ. ala fɛ ka kɔ bi ɲɛ san 1000 Kulubali. ani 400 kɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. ali imurana kofɔli sura na naam aya 100 Ɔhɔn. ani aya 4 siga t'a la fo bawu mun den o tuma na fo ni ŋaniya wɛrɛ yera min kɔnɔ walawala n'o yamaru tɛ fara ɲɔgɔn kan kun ye min ye Naam. ne yɛrɛ n'o ŋaniya ye ka sabati Ɔhɔn. walayi i bɛ ala ka dɛmɛ y'i kɔ i b'a y'i ɲɛ Tiɲɛ don. i bɛ ala ka dɛmɛ ye sanfɛ i b'a ye duguma i b'a ye kɛrɛ fila la Kɛnɛ kan. wa i ni ala to Faruk. fo alijinɛ siga kɔnɔ t'a la fo bawu mun den
tarima fam kɛnɛ kan ko don Basiru ka Moro. Kulubali baaraw la a ti ɲɛ ni organisation tɛ tiɲɛ don ala yɛrɛ bɛ ko labɛn cogo ɲuman fɛ siga t'a la o de la ala ko kɛlɛbolo tilennen ye aran na naam cɛw kɛlen k'u disiw da ɲɔgɔn na Wala, wala. kɛ kɛ kɛlɛ aran ye Naam. k'u ɲɛsin kafiriw ma Ɔhɔn. u dalakɛɲɛni fɛ k'i b'a fɔ kogo bolo wala. ala ko ale b'o fɛ Naam. wa o ka di ale ye Allahu Akbar. nin kuma in kɔrɔ ka bɔ dɛ Wala, wala. suratu sɔfi lajɛ sadira ala mago b'a la de naam diinɛ dɛmɛbaw ko a ka organisation ɲuman kɛ tiɲɛ don kɛ ko labɛn cogo ɲuman kɛ Naam. kɛ ko sigi cogo ɲuman kɛ Ɔhɔn. mun ka sɔn a ka laɲini ye diinɛ dɛmɛli min ye Kulubali a ka laɲini ye tiɲɛni kɛlɛli min ye Naam. o ka se ka sabati siga t'a la fɛn baw mun organisation ɲuman wala kira yɛrɛ ye o labɛn de kɛ Kɛra. o de ye kɛlɛ ɲɛ a bolo Tiɲɛ don. n'a sera ka république islamique dilan Naam. yan'a ka sa siga t'a la fɛn Faruku wa kira kɔfɛ naam cɛw y'o baaraw de sigi sen kan Kɛra. n'o de kama Tiɲɛ. diinɛ sabatira fo bi siga t'a la fɛn a ye ɲininkali kɛ a d'a ma kelen Faruku kira fatulen kɔfɛ cɛ minnu nana a kɔ kisi ni nɛɛma b'a ma salim olu de ye gouvernement dilan diɲɛ gouvernement b'olu de ladege Naam. ka administration dilan silamɛya la Tiɲɛ don. ka cɛsigisigiw k'a la i b'a fɔ aw b'a faamu cogo min Naam. minisiriw gouvernɛriw o n'a bɔɲɔgɔnw Ɔhɔn. muru cɛw de ye nin bɛɛ dilan silamɛya kɔnɔ Kulubali. kira kɔfɛ kisi ni nɛɛma b'a ma salim k'a sigi cogo ɲuman na Tiɲɛ. mun ka sɔn diinɛ in nana diɲɛ ko ka jɛ min kama Naam. o ka se ka sabati Siga t'a la. wa u y'a kɛ fɛnɛ Wala. ala ye barika don u la u sera ka diɲɛ bɛɛ siga minɛ t'a la fɛn baw mun de ye tari ma faamu kala Faruku o la muru wala yamaru nin ko in a sɛbɛkɔrɔ labɛnnen don tiɲɛ don an badenw bɛ yen naam e ala olu ma jɔ jama na ka layidu ta k'u kale siga t'a la fɛn mɛ walahi Kulubali lahara nin layidutigi in jɔra yɔrɔ o yɔrɔ naam nin layidutigi ninnu jɔra yɔrɔ o yɔrɔ wala u yɛrɛ bɛ jɔ yen siga t'a la fɛn Faruku bilahi kɛnɛ kan ko don muru d'a ma kelen u ye ko in kanu fo ka s'a da la kɛra baw mun de k'u yɛrɛ di Naam. fo yɛrɛ di kɛn fɛ siga t'a la fɛn nin ko in dilanni n'a sabatili kama tiɲɛ don ikimalidini kɔnɔ a denmisɛnnin ka ca ka tɛmɛ a maakɔrɔba kan siga t'a la fɛn a maa kɛmɛ o maa kɛmɛ wala i b'a sɔrɔ maa 90 naam o bɛɛ ye denmisɛnnin de siga t'a la Faruku a wala san 30 san 25 san 18 wala 35 naam 40 ye kelen-kelen ye an na man ca fɛn Faruku a Kulubali o la muru Naam. alihamudulila o ye hakili sigi ba ye tiɲɛ don n delila k'a misali d'i ma naam denmisɛnkuluw faralen ɲɔgɔn kan kɔni ɔhɔn. aa moro i kɛra ŋaniya jugu ye cogo o cogo naam n'i y'olu ye kɔni Kulubali. i b'a dɔn ninnu sɛbɛyalen don ko min ma Naam. a bɛ labɔ o la siga t'a la fɛn Faruku wulibali don a tɛ kunbɛn fɛn san bɛ tigɛ k'a kɔ to gomi de ye kɛnɛ n y'o de f'i ye d'a ma kura ye gɛlɛyaw b'a la wala parce que bi n'i y'a lajɛ naam denmisɛnkulu faralen ɲɔgɔn kan tiɲɛ don a bɛɛ bɛ ko daminɛ de la Tiɲɛ. kow ma ɲɛ fɔlɔ a ma tiɲɛ fɔlɔ Siga t'a la. mana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ k'i débrouiller naam gɛlɛya b'o la Tiɲɛ don. ani ko ɲɛ bɛ minnu bolo wala moro olu tɛ kelen ye siga t'a la fɛn tari i m'a faamuya A bɛ faamu. mais ne y'a f'i ye ne y'a sɔrɔ nin kulu in bɛɛ tun ye cɛkɔrɔba de ye naam a bɛɛ tun ye cɛkɔrɔba dama dama de ye wala ne kun nana n sigi k'aw lajɛ ne kun tɛ wajulu kɛ koyi han min sigi dɔrɔn ka ɲɛji bununden n b'a fɔ nin ko in kɔni an laharata kuma selen don ka ban Faruk a yamaru nin ye ko bannen a ye Faruku lamɛn tari i m'a faamu Wala, wala. bilahi n kun tɛ wajulu kɛ parce que n b'a ye a banna naam o kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ aw bɛɛ tun ye multimilliardaires de ye Tiɲɛ. a bɛɛ tun ye millionnaires de ye Naam. walahi ne kun tɛ nisɔndiya parce que ne b'a ye ni minɛn fara dɔrɔn a bɛ bɔn de siga t'a la fɛn Faruku ni minɛn fara Kulubali. a bɛ bɔn de tiɲɛ don mais tuma min na an y'a ye naam aw bɛɛ b'aw ka ko daminɛ de la aw fan caman wala a ma ɲɛ fɔlɔ a ma tiɲɛ fɔlɔ Tiɲɛ. wa aw fan caman bɛɛ ye sifin de ye Naam. o de ye hakililasigi di aw ma Tiɲɛ. ka fara ala yɛrɛ ka layidu kan Kulubali. siga tɛ min na Naam. a bɛ laban aw ta la Tiɲɛ. lahalaya bɛɛ ye o jira Kulubali. ala ka kuma ani diɲɛ yɛrɛ kodɔn ni diɲɛ faamu Naam. aw lahalaya y'a jira ko ko bɛ laban aw ta la siga t'a la fɛn baw mun de ye tari ma faamu Kulubali o mɛ muru a yamaru o taamasiyɛn ɲumanba in bɛ yen o avenir ɲumanba in bɛ yen naam o jigisigi ɲumanba in bɛ yen wala mɛ a n'a gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na siga t'a la fɛn a gɛlɛya dɔ ye jumɛn ye wala Faruku kumadonsow b'a fɔ ko denmisɛnso sen ka teli tiɲɛ don
mais a tɛ kungo dɔn dɛ. A t'a dɔn fewu. N'i ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan. Naam. Tiɲɛ don an bɛ na an bɛ Ala kama. Kulubali. Moro Wala. an bɛ jɔ an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛli kan. Tiɲɛ don. Nka o man kan dan tɛ dɛ. Man kan dan tɛ fewu. Tari ma faamuya o man kan dan tɛ. Wala. Dɔw bɛ yen olu ka teli kojugu. Naam. Dɔw bɛ yen olu ka kalan kojugu. Kulubali. Dɔw bɛ yen olu ka farin Faruk. ka tɛmɛ farinya kan. Ayamaru. Tari ma faamuya. Naam. Moro mana n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan k'u ka jɛ ka ko kɛ. Kulubali. Aa A ma nɔgɔn fewu Yamaru. fo maakɔrɔba hakilila sigilen ka ye olu kɔrɔ. Tiɲɛ don. Sanga ni waati min b'u laminɛ k'u lajɔ Naam. ka sira jiriw la. Siga t'a la fewu baw mun den. Moro sira kan Kulubali. organisation ɲumanba bɛ Ikmaledini bolo Tiɲɛ don. minnu cɛsirila ka jija Naam. o ko dilan na. Siga t'a la Faruk. Moro Naam. Ikmaledini international Tiɲɛ. an bɛ a maa bɛɛ lajɛlen fo. U n'a ka kan. Bamakɔ yan biroba ani a membre kelen-kelen bɛɛ Tiɲɛ. an bɛ dugawu caya u ye. U n'a ka kan. Kabako bɛ nin tɔn in na bilahi. Siga t'a la Faruku. Moro n y'a f'i ye Dama kura ye Faruku. Alahu yɛrɛ ka dabɔ n ka manden don. Tiɲɛ don. Tari ma faamu. Naam. A ye min layidu ta a yɛrɛ kan O kɛra. kuranɛ kɔnɔ ka kɔ bi ɲɛ san 1000 Tiɲɛ don. ani 400 kɔ. Siga t'a la fewu. O layidu dafa dɛ Naam. o de ye Ikmaledini Islamiya ye. Siga t'a la fewu baw mun den. Tari ma A faamu. bɛ faamu. Moro Kulubali. n'i y'a lajɛ n y'a f'i ye sisan a fa bɛɛ ye denmisɛnninw ye. Naam. A fanba bɛɛ ye denmisɛnninw ye. Wala. Mais o bɛɛ kɔfɛ Tiɲɛ. cɛsiri bɛ ninnu na Ala ka diinɛ nɔfɛ. Naam. N'i y'i sigi k'a lajɛ Kulubali. e yɛrɛ min b'a kɔnɔ Tiɲɛ don. n'i bɔra kɔ kan k'a lajɛ Naam. i bɛ kabakoya. Siga t'a la fewu. Bilahi Kulubali. teliya min b'a la Naam. organisation ɲɛ min bɛ a kɔnɔ Wala. cɛsiri min bɛ yen Ala ka diinɛ jɔli fɛ Kulubali. walayi maa o maa bɛ tɔn in kɔnɔ ne yɛrɛ y'i jɔ dɔɔnin k'a tatɔ lajɛ Tiɲɛ. e dabali bannen don kuma tɛ min da la. Siga t'a la fewu Faruku. a lajɛ Kɛnɛkanko don. Bamakɔ yan u ka programme ti jɔ o. Naam. san kalo 12 kɔnɔna de Siga don t'a la fewu. k'a minɛ san tile fɔlɔ Naam. fo tile laban Naam. don o don su o su tile o tile fɛn dɔ bɛ yen. Siga t'a la fewu Faruku. wajulu turuna ti jɔ Ayi. kalanyɔrɔw kalanni ti jɔ Abada. réunion ti jɔ Ayi. activitéw ni événement baw Ala ka donbaw bonyali o ti jɔ Ayi. don o don kura bi kɛ min ni kɔrɔlen ti kelen. Siga t'a la fewu Kulubali. mais a bɛɛ la courage de bɛ yen cɛsiri de bɛ yen Tiɲɛ don. jija de bɛ yen. Siga t'a la fewu. n'i y'a lajɛ Wala. sura an kun bɛ senu Kɛra. Moro o tɛmɛna cogo min e y'o ye Kɛra baw mun den. kɛ k'o ɲɛ an kun bɛ yɔrɔ dɔ la Naam. kɛ k'o ɲɛ an kun bɛ yɔrɔ dɔ la Tiɲɛ don. wa a bɛ continuer ten de fo ka taa san ban Naam. don o don fɛn dɔ bɛ yen Siga t'a la fewu. wa k'a fɔ su in na wajulu tigɛ ka kɛ Bamakɔ yan Naam. k'o b'i ka lafiya dɔ ye Ayi. abada Abada. n'a y'a sɔrɔ wajulu tɛ yen dɔrɔn Naam. i b'a sɔrɔ Moro réunion bɛ yen. Siga t'a la fewu Faruku. Ah? Ayamaru. K'a fɔ wajulu tɛ réunion tɛ yen o ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ye Ayi. ayi i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen Siga t'a la fewu Kulubali. lafiya tɛ a la Ayi. kabakoba yɔrɔ ye jumɛn ye Wala. denmisɛnnin minnu bɛ tiɲɛni kuma na Moro Tiɲɛ. sufɛ girin ni tilefɛ girin ni naganaga kow Naam. a bɛɛ kɛ kuma duman Tiɲɛ. minnu b'o la olu ka sɔn k'u sama ka bɔ tiɲɛni na Kulubali. ka jɛ tiɲɛni kɔ Wala. o ye bonyaba ye Tiɲɛ don. mais o kɔfɛ ka cɛsiri ta su ni tile Naam. san kalo 12 a ti dabila Ayi. a bɛɛ ye ko diinɛ ka dɛmɛ. Allahu Akbaru. aa Kulubali. ni hakilima y'i sigi k'o lajɛ Ayamaru. i bɛ ala y'a ye a la dɛ Siga t'a la fewu baw mun den. wulibali cɛ Kɛnɛkanko don. denmisɛnnin dusukun bɛ se ka min ta cogo di Naam. ni limaniya ni ye ala kanu ye Kulubali. denmisɛnnin bɛ se ka sɔrɔ ta cogo di k'a yɛrɛ di ala ma Wala. 100% su ni tile Kɛnɛ kan. activité foyi tɛ yen Non. fo diinɛ ka dɛmɛ nin tiɲɛni tile la o ŋaniya ɲuman o bɔra min. Allahu Akbar. Kulubali. ah Ɛ Faruku ni lamɛn. hakilima y'i sigi k'a lajɛ i dabali de bɛ ban Ala ka dɛmɛ don. mais ala ka fɔlen don Ayamaru. n bɛna a y'a kalaw ye A d'a ma kelen-kelen baw mun den. Moro Silamɛya fitinɛ yelen. o tɛ Bamakɔ yan ye wa Al-Farouk. Moro Naam. biroba ka programme ye o ye Tiɲɛ don. o kɔfɛ quartier kelen o kelen Ɔhɔn. Bamakɔ yan ɲɛnaw ko quartier 100 ni dɔ de bɛ yan ou bien 90 ni dɔ Siga t'a la. quartier kelen tɛ Bamakɔ yan Naam. nin tɔn in comité tɛ quartier min Siga t'a la fo baw mun den. o tɛ Bamakɔ territoire kan yan Ayi.
Bamako quartier shiti Naam. a bureau sigilen tɛ min. Siga t'a la fo baw mun de. Wa o quartier kelen o kelen Naam. o bɛɛ fɛnɛ de kɛ cɛsiri bɛ san kalo 12 kɔnɔ Tiɲɛ don. a ti jɔ. Siga t'a la fo yamaru. Réunion Naam. kalanw Wala wala. moro Ɔhɔn. cɛsiriw ni jijaw Tiɲɛ. a bɛɛ ye ko diinɛ ka dɛmɛ Siga t'a la. su fɛ Kulubali. tile fɛ Tiɲɛ. su fɛ Naam. tile fɛ Tiɲɛ. fo ka taa san yɛlɛma wa a bi ko ne tede Naam. jɔli t'a la. Siga t'a la fo baw mun de. Ah, Passer ka laɲini. moro kɔfɛ A yamaru. an ka région na région si tɛ yen Mali kɔnɔ yan ikumadeli silamɛya ti yɔrɔ min A na b'a bɛɛ la. moro Naam. activité min bɛ bamakɔkaw bolo Wala wala. min bi bureauba bolo yan Naam. min bi quartier kelen o kelen na o kelen kelen de bɛ région in kelen kelen bɛɛ fɛnɛ bolo Tiɲɛ. san kalo 12 Naam. cɛsiri ni jija Kulubali. moro a ti jɔ. Siga t'a la fo baw mun de. Ah, Kɛnɛ kan ko don. o la kabako tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu de kɛ Ka kan. min bi kɔ ka na ala k'o teliya k'o jira an bɛɛ la Amin. ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. moro ala sɔnna Naam. jamanaw fana bɛ kɛ ka fara an kan Tiɲɛ don. nin y'an ye kongokaw ka lancement kɛnɛ de kan Kulubali. mais jamana wɛrɛw ye baarabaw kɛ Wala wala. ka kɔn nin ɲɛ Siga t'a la faru. nin ko in dɛmɛli la Tiɲɛ don. moro a n'a a sankɔrɔ tali la Naam. an bɔra mawulu nabawi la sisan O kɛra faru. jamana hakɛ min nana a la ne ɲɛna i yɛrɛ y'a A caman ka ye ca baw mun de. tari ma faamu Siga t'a la fewu. moro a caman ka baarabaw labɛnnen don fɛnɛ Tiɲɛ don. minnu y'a laɲini an ka t'u ka jamanaw kan Kulubali. ka taa nin ko in sabati Siga t'a la. ani minnu y'a laɲini Naam. ni lahalayaw n'u cogoya ye Wala wala. u fana y'a kanu k'u ka lancement kɛ nin cogo in na tan Siga t'a la. a bɛ kɔfɛ ka na an Kulubali. bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ jira an na Amin. ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Salim. moro Naam. an bɛ min ɲini kanubagaw fɛ minnu ka jan an na Wala wala. o ye nin faamu cogo ɲuman di Siga t'a la fewu faruku. tari ma faamu Wala wala. moro Naam. ala ye anw diɲɛ laban mandenw bonya ni fɛn dɔ ye Tiɲɛ don. a bɛ min boɲɔgɔnko ka galimandenw ye A ye faruku lamɛn. o dɔ ye Wala wala. kunnafoni siraw ye Tiɲɛ don. n'i y'a lajɛ an sigilen filɛ Bakɔjikɔrɔni yan Naam. mɛ diɲɛ bɛɛ bɛ kɛ k'an lajɛ Siga t'a la nin fewu. filɛ internet de ka direct la Kulubali. maa o maa n'i donna a ka page kɔnɔ i bɛ se k'an ye Tiɲɛ don. direct la an sigilen don ka nin kɛ yan Siga t'a la fewu. télé filɛ k'an da Kulubali. olu b'a diviser Naam. arajo bɛ kɛ k'a ta Wala wala. olu b'a lase k'a bila internet kan Tiɲɛ don. diɲɛ fan bɛɛ fɛ Tiɲɛ don. bɛɛ bɛ se k'a lamɛn Kulubali. bɛɛ bɛ se k'a ye Siga t'a la fewu faruku. mɛ n'an seginna an kɔ kunu dɔɔni Wala wala. o kun den o A y'a bada o kun tɛ. tiɲɛ tɛ wa Tiɲɛ don. karamɔgɔ minnu ye anw kɔ Naam. cɛsiri la nin diinɛ dɛmɛli la Wala wala. kira n'a ka sahabaw kisi ni nɛɛma b'a ma Salim. f'olu ka wuli de Naam. ka cɛsiri ka se duguw la Wala. ka se jamanaw na Tiɲɛ don. n'o tɛ u ka laɲini ye min ye a ti mɛn Tiɲɛ a don. ti lase u ma Siga t'a la mɛ fewu. bi anw bɛ se ka to an nɔ la Naam. k'an ka laɲini lase diɲɛ bɛɛ ma Kɛnɛ kan. fo n'i ba na n'o tɛ i b'a mɛn i b'a Siga t'a dɔn la. wa i b'a ye Siga t'a la fewu faruku. o tuma na o kɛra nɛɛma ba ye Wala wala. ala ye min kɛ anw diɲɛ laban mandon ye Kɛra faruku. tari ma faamu Kulubali. o la ne ye lamɛnni kɛ ka tiɲɛ sabati tiɲɛ ye Naam. min b'i kan dɔrɔn o de ye kɛ tiɲɛ minɛ Kɛnɛ kan. i yɛrɛ ka tiɲɛ kɛ Siga t'a la fewu baw mun de. Ni- moro Kulubali. ni révolution in ne ye layidu d'aw ma Naam. ɲɛnɛmaya bɛ kɛ diɲɛ fan o fan Kulubali. hali n'o kɛra maa kelen de ye k'e kelen b'i ka sira o kɔnɔ Wala wala. maa ti yɔrɔ dɔn maa t'i kalama Naam. bilahi Ɔhɔn. fo n'an se maa nzima ye Tiɲɛ n'o tɛ an b'i sɔrɔ yen ka taa ala ta fɛ Siga t'a la fewu baw mun de. mɛ yanni o cɛ Wala wala faruku. ne yɛrɛ ye tiɲɛ mɛn ka tiɲɛ sabati Naam. jɔyɔrɔ min b'e la tiɲɛ dɛmɛli la Kɛnɛ kan. ka n'o bila ka faruku nali kɔnɔ Siga t'a la fewu yamaru. tari ma A faamu bɛ faamu. ka n'o bila ka anw nali kɔnɔ Ayi. i ye se min na Naam. tiɲɛ mɛnlen dɔnnen kɔfɛ Kulubali. o kɛ Siga t'a la fewu. n'o faamu cogo ɲuman ye Tiɲɛ. o de bɛ se ka kɛlɛ in teliya Tiɲɛ don. laɲini ye ko ka jɛ min ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Kulubali. o de bɛ se k'a sabatili Siga nɔgɔya t'a la fewu baw mun de. tari ma A faamu bɛ faamu yamaru. i b'a fɔ ninnu ta n y'a f'i ye cogo min na u ɲɛ ma da Sɛkumari Seyidu Kulibali kan Siga t'a la fewu faruku. u ye ne ye tele de la Kɛra. kɛ n lamɛn Tiɲɛ don. arajow la internet siraw fɛ Siga t'a la fewu. ka sɔn ka layidu minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ko in sabati Naam. u ka jamana kɔnɔ yen ka sɔrɔ faruku ma se yen Tiɲɛ don. olu yɛrɛ ma ye Siga t'a la fewu baw mun de. A kɛra. wala sɔnna Kulubali. moro u y'u to o de la ka nin sigi in labɛn yan Naam. mun ka sɔn ka diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama Siga t'a la fewu. u ka ŋaniya ɲuman u m'a bila kɛnɛ kan wa
u ye tiɲɛ mɛn ka so tiɲɛ ma moro u ma retarder wa Ala sɔnna hali n'a danna nin sigi ma u m'u se dɔ ka tiɲɛ dɛmɛli la o la e min bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ e min y'a mɛn k'i to fo diɲɛ dan na ne yɛrɛ y'a kɛ nin cogo in na tan a fɔ kɛlɛbolo in tɛna teliya ka tɛmɛ Faruku makɔnɔli kan f'a ka se anw ka jamana kan Wulibali cɛ o la Moro an bɛ laɲini in faamu cogo ɲuman de ɲini bɛɛ fɛ président y'a fɔ a ka kuma na sisan an baden caman bɛ yen minnu ye Faruku kanu yɛrɛ kɛnfɛn la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan bilahi kanu a y'u se o kɛnfɛn de la mais k'a fɔ ne y'a kanu n dara la ne yɛrɛ ni farali ka ka ko in kan o hakili o de ma se ka sɔrɔ a bɛ maakɔrɔbaw la a bɛ denmisɛnninw na o don ko dugulakalanden ninnu b'a sariya Kalaban komite mɔgɔw de y'a sababu ya musokɔrɔba dɔ nana ne fo yan a n'a denkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ musokɔrɔba in ko a bɛ san 100 ani kɔ de la denkɛ in sigilen don Londres de Moro a ko ale kɛ o kɛ k'a ba wele a b'a sɔrɔ a bɛ kɛ ka Faruku lamɛn a kɛ o kɛ ka kuma ba in fɛ ba b'a fɔ a ye de i jija ne bɛ karamɔgɔ min lamɛn i k'a lamɛn dɛ a bɛ min fɔ Ala ta don wa kanda ale yɛrɛ dabali banna Moro a ma se ka foyi sɔrɔ ba la ni Faruku ko tɛ mana ale y'a kanu sa kan nka n'i y'a siri n'ale bɔra Londres kan na ale fana bɛ na min kɛ ba ye n'o bɛ ba in nisɔndiya k'a dusu suma a tɛna se ka foyi k'a ye ɲɛnamaya kɔnɔ min b'a nisɔndiya ka tɛmɛ o kan o de ye a kana Faruku yɛrɛ yira a ba la a ko ale y'o ŋaniya siri depuis Londres a ko hali n'ale denw nana vacances la yan Kalabankɔrɔkaw de ye n géré olu de nana n'a ye Moro a ti foyi fɔ mɔdenw ye a y'a resiré n'aw taara a y'a fɔ aw fa ye ko a ka Faruku lamɛn ko a bɛ min fɔ ko Ala ta don tari ma faamu mana ale nalen Moro a y'a sɔrɔ arajo bɛ ba in bolo kɔrɔfɛ c'est-à-dire a fa bɛɛ dafalen don a ka kɛnɛ hakili ka ɲi sinbo bɛɛ ka ɲi mais ko tulo ti mɛnni kɛ kosɛbɛ n'a ye arajo k'a la a b'o volume gun de f'a dan du yɛrɛ kɔnɔ foyi tɛ mɛn bilen ni Faruku tari ma faamu a bɛ arajo gérer su ni tile ni ko ale ye arajo min san ka d'a ma ne bɛ fili kuma fɔcogo la a bɛ arajo 4 bɔ tari ma faamu ni dɔ kɛra cogo dɔ la a b'a fɔ ko nin goyara sabu a tɛ Faruku sɔrɔ bilen Moro o don sa ale ko a ma n bɛna balana dɔ k'i la min bɛna diya i ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n ye rendez-vous ɲini Faruku fɛ a ko an ka na araba tɛmɛnen a kɛra ka bɛn o de ma tari ma faamuya ko Faruku ko an ka na 10 heures waati araba a bɛ na an reçoit a ko a nisɔndiyara fo ka se nisɔndiya da la dugu cɛlen sɔɔni a b'a fɔ e m'a fɔ k'an bɛ taa Faruku fɛ yen wa tari ma faamu sari n bɛ kɛ kalanba de k'aw kunna 10 heures selen u nana Ala sɔnna a ma ne jiginna ka n'u fo dugumana na yan Moro an ye barow kɛ ka photos ta k'u bilasira Moro nin ye maakɔrɔba de min si tɛmɛna san 100 kan mais walahi ne yɛrɛ y'a dɔn a la diɲɛ kɔnɔ c'est-à-dire fɛn min bɛ yen n'i toucher'o la o y'i magalen y'a nin na o de ye Cheikh Umar Seydou Kulibali tari ma faamu mais o ye ale de ye ale n'a ɲɔgɔnna ba joli Bamakɔ kɔnɔ yan cɛw la musow la denmisɛnninw na maakɔrɔbaw la o la Moro n'an bɛ kanu kɛ ka danaya kɛ ka se kɛnfɛn la e tora i ka so ne tora an ka so ale tora a ka so bɛɛ ko Faruku bɛ kɛ ka tiɲɛ fɔ ne b'a fɛ ne dan b'a la a bɛ min fɔ ne b'o kan an bɛ ta danna o ma a fɔ an mago bɛ kɛlɛbolo in kɛ fanga sɔrɔ min na o bɛ sabati wa walahara e bɛ se ka taa mun jira Ala la ne ni Ala ka tiɲɛ dɔ tile bɛnna ne se kɛra nin ne ye tiɲɛ kɔrɔtali
ɲininkali la o kuma ne ye jumɛn ye e bolo se tigɛ ala ɲɛ foyi Kulubali tɛ se ka fɛn fɔ foyi o tuma na o kanuɲɔgɔn minnu bɛ yen naam minnu dogolen don wala minnu bɛnkɛlen yɛrɛ don mɛ u ti nacogo dɔn fo an bɛɛ de kɛ kariya naam ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don tari ma fa wala muru n'an bɛɛ kɛra kulu kelen ye o tɛ bilen Faruku ka di ne ye dɛ ayi o tɛ ne dan b'a la dama dɛ ayi o tɛ ne b'a fɛ dama ye dɛ naam muru o ye de ye Faruku bɛ ka tiɲɛ min fɔ Kulubali ani ala yɛrɛ ka laɲini ye tiɲɛ dɛmɛli min ye wala o ye fanga de sɔrɔli ye sa pour ka dugukolo ka ala ka diinɛ sa siga t'a la fo baw mun de tari ma a fa bɛ faamu Yamaru muru Kulubali an balakɛ nana ta fɔ yan kɛra ale sigilen don Espagne de a bɛ Bamakɔ yan hali sisan tiɲɛ don fo fana naam ɲɛna maa caman bɛ yan min b'a dɔn siga t'a la réunion tɛmɛnen misiri la araba ka dugu jɛ alamisa la tiɲɛ a tun b'an bolo yen siga t'a la fewu kalo sa réunion tɛmɛnen sibiri a tun bɛ kɛnɛ kan tiɲɛ don moro naam an ka kumaw kɔfɛ ne ye foli kɛ ka Moritanigaw fo Kulubali. olu tun bɛ misiri kɔnɔ yen tiɲɛ don moro an nalen so naam an balakɛ min b'ale ɲɛfɛ a ɲinɛna tiɲɛ don k'a présenté ne na Allahu Akbaru mana a yɛrɛ m'a kanu Kulubali ka taa ka sɔrɔ a ma na ne ye siga t'a la u bɔra misiri la ka na so kɔnɔ yan ka muɲu fo an ka seliw kɔfɛ tiɲɛ don ne n'a sigira kɛra an ye barow kɛ a ye kuma caman fɔ siga t'a la fewu a ko salon ne ale nana yan tiɲɛ don a ye laseliw lamɛn radio la k'a lamɛn internet siraw kan ko ka na n'a ye Kulubali ka tiɲɛ sabati tiɲɛ ye naam a nalen a ye layidu minɛ siga t'a la baw mun de a ko ale kelen ka layidu minɛ wala a ye yɛlɛma min se ale ka ɲɛnɛmaya ma naam ale ni ala de b'o dan siga dɔn t'a la fo baw mun de a ko ma karamɔgɔ n t'a dogo i la Kulubali kɛ kɔ layidu minɛli ɲɛ ne y'i lamɛn dɔrɔn n y'i kanu tiɲɛ don n dar'i la n sɔnni ka fɔta ma siga t'a la mɛ o kanu o ma ne bali tiɲɛni na dɛ Allahu Akbaru fɛn o fɛn ka di n ye ne miirila la n kun b'a bɛɛ kɛ naam mɛ i ka di n ye n b'i lamɛn wala mɛ tuma min na n nana layidu ta sa Allahu Akbaru ni tiɲɛni jiginna n kɔnɔ n bɛ miiri ko layidu bɛ n bolo siga t'a la fewu n'o kɛra n bɛ jɛ o kɔ Kulubali tari i m'a faamuya Tiɲɛ don. a ko a ye yɛlɛma min don ale ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ naam muru a da tɛ se k'o bɛɛ dan fɔ t'a la fewu Faruku a ko ni ala sɔnna naam ani a n'a se bi fɛn o fɛn la tiɲɛ ale b'o kɛ ka nin ko in dɛmɛ naam a ye tiɲɛ min yaala kan lafiya dan don a bɛ Kulubali Bamakɔ yan Tiɲɛ a don. ma taa Espagne fɔlɔ siga t'a la fewu Faruku tari ma faamu Kulubali olu caman fɛnɛ bɛ Espagne ye naam a bɛ cɛ caman bɔ minnu sɔnna ka layidu minɛ Kulubali u fɛnɛ kɛra komite ye Tiɲɛ don. Espagne kɔnɔ u bɛ kɛ k'u seko kɛ ko in dɛmɛli siga la t'a la fewu Yamaru a ko ne ma a ko ne k'a fɔ n ka kumaw na naam a y'a fɔ n ka salon de kɔnɔ yan tiɲɛ don a ko mɔgɔ minnu y'i kanu n'u kɛra i fɛ u ye jɔyɔrɔba kɛ naam nka an bɛ min ɲini i fɛ wala a f'u ye u ka layidu minɛ tiɲɛ don o ka bon ka tɛmɛ kanu jala kan Allahu Akbaru sabu maa dɔ bɛ o dan b'i la o b'i fɛ wala mɛ o bɛ sɔn fɛn dɔ ma dɛ siga t'a la fewu Faruku mɛ n'i ye layidu minɛ wala layidu in ye balaminina de ye ka don i ni tiɲɛni ko bɛɛ cɛ kɔtɛrɛ don siga t'a la fewu a y'a fɔ n ye sanfɛ yan Kulubali a dɔw la an balakɛ Seku Sise naam ale nana fitiri seli yan Kulubali kɛra ni bonya caman ye Tiɲɛ don. ɲana maa caman bɛ a kɛra u ɲɛna siga t'a la fewu ne ye an balakɛ fo k'a ka bonyaw jira naam ale yɛrɛ nana o don de kɛra réunion dɔ ye a bɔra misiri la ka na so kɔnɔ siga yan t'a la Faruku a y'o kumaw mɛn o de tora a kɔnɔ a ko kanu ye koba ye wala mɛ ni layidu farala kan naam o de ye balaminina ye ka don i ni fɛn bɛɛ cɛ Tiɲɛ. ala tɛ min fɛ Siga t'a la a ko ale b'o misali ta a yɛrɛ de la Tiɲɛ don. ale y'an kanu a b'an lamɛn mɛ a m'a bali foyi la juguman na siga t'a la fewu Faruku mɛ tuma min na a ye layidu minɛ o de la sabatira ko in ka tiɲɛ kan i b'a fɔ a bɛ fɔ cogo siga min na t'a la fewu tari ma a faamu bɛ faamu o la ale ka kuma in ko tɛ Kulubali mago bɛ min na dɔrɔn wala moro tiɲɛ n'a ye kanu kɛ naam ka danaya sabati wala n'i tora kɛrɛfɛ kanu ma dafa a dɛ ma dafa fewu n'i y'i kanu ɲɔgɔn ye kɛlɛ bilenlen kɔnɔ a Yamaru bamuru samalen don a bolo kɛnɛ kan e y'i jɔ k'a lajɛ naam e ma don a fɛ ayi i ma kɛlɛ ɲɔni ka bɔ a kan Tiɲɛ. e de ko i b'a fɛ kɛnɛ kan aa a ma dafa fewu Faruku a ma dafa k'i dɛ yɛrɛ ka bamuru fosi wulibali cɛ kɛnɛ kan n'i ye bamuru fosilen y'i kanu ɲɔgɔn fɛ naam ani juguw bɛ ɲɔgɔn na i yɛrɛ bɛ fara a kan siga t'a la fewu kɛmɛ y'a fɔ a ka kuma na Kulubali mɔgɔ kanu ɲɔgɔn sa don i ti sa tiɲɛ don
mais n'a malo la i bɛ malo dɛ tari ma faamu bamanankan kɔrɔ de don an b'a fɔ ka caya mais kɔrɔ caman ba b'a la moro i bɛ maa min fɛ jango ala kama jango ala ka diinɛ jɔli kama o cɛsirilen don diinɛ dɛmɛli la e y'a mɛn i dara a la i sɔnna a ye min b'a fɛ ala ta don e y'i sigi k'a lajɛ jɔyɔrɔ foyi ma ye e la o ko in dɛmɛli la kanu dafara a ma dafa dɛ o la an bɛ nin faamu cogo ɲuman ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ moro faruku yɛrɛ jɔyɔrɔ kama tɛ dɛ faruku ka foyi kama tɛ n y'o bamanankan de f'i ye ni korokara taara tayiriso la k'a bɛ taa tayiriw fo moro tayiri kɔni b'a laminɛ nka a b'a dɔn ko an nakun tɛ kalali ko ye sabu gulokiba min bɛ korokara ka na ale ka mansin miseli tɛ se k'o kala dɛ wulibali tɛ moro nin bɛ fɔ silamɛya diinɛ jɔli de kan wa a jɔyɔrɔ de ne nin cogoya in ye ka kɔn anw ye fara kɛra kira kan de cɛw fɛ musow fɛ ni layidu dilen a ma o de y'a to u sera ka silamɛya bɔ fasan kɔnɔ n'a ye anw sɔrɔ yan a faamuyara moro ka kuma surunya kuranɛ kɔnɔna lajɛ sura ali imran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون الله أكبر مرو نيالا دي مانغاي ولتكن منكم أمة ako Muhammadu bada fo jamakulu de ka sɔrɔ Muhammadu mandenw cɛla kuma bɛɛ fo kulu dɔw de ka sɔrɔ tɔn dɔw de ka sɔrɔ Muhammadu mandenw cɛla ne b'a fɔ dɛ ala de man ka don walitakun minkum ummatun bada fo tɔn dɔ ka sɔrɔ jamakulu dɔ ka sɔrɔ mando in jɛla moro ala de bɛ ka nin fɔ ko bada fo jamakulu de ka sɔrɔ Muhammadu mando in jɛla jamakulu ka sɔrɔ ni mando in jɛla tɔn ka sɔrɔ ni mando in jɛla moro yad'una ila al-khayri tɔn min jamakulu minnu baara foyi t'u la fo ka wele da kana hɛrɛ sira ma kana hɛrɛ ma kana hɛrɛ ma n'o ye silamɛya diinɛ minɛli ye a tiɲɛ kan tari ma faamu moro wa ya'muruna bil ma'ruf u bɛ segin ka yamaruli kɛ ka mɔgɔw yamaru ni ɲuman dama de kɛli moro u bɛ yamaruli kɛ ni ɲuman dama de kɛli wa yanahawna anil munkar u bɛ segin ka balili kɛ ka fatanini kɛ ka bɔ wale jugu ma wa ulaika Muhammadu i k'a dɔn ni mankutu saba in dafala jamakulu min na e Muhammadu mandenw cɛla humul muflihun olu tigitigi dɛ olu de ye kisi jɔnw ye lahara don ka don ale moro ni ala de mankan ye o tuma na e ka nin kuma ninnu lajɛ ala ye fɛn minnu sigi ɲɔgɔn ka ta mankutu la k'a lajɛ ka sigi ka tɔn in sigi kun lajɛ k'a ka baara lajɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn walahi n'i ye fɔ ne ŋɔrɔ ye ala fɛ kɛ kɔ bin moro n ko ala ko de walitakun minkum ummatun bada fo jamakulu de ka sɔrɔ ni Muhammadu mandenw cɛla yad'una ila al-khayri minnu bɛ wele da kana hɛrɛ ma kana hɛrɛ sira ma n'o ye silamɛya tiɲɛ ye silamɛya minɛli a tiɲɛ kan wa ya'muruna bil ma'ruf u bɛ segin ka yamaruli kɛ ni ɲuman de ye moro ɲumanya kɛ balimayaw ka dilan furuw ka dilan
bangaba bonya ka sabati Naam. nyumanga nyugonya ka sabati beni kelenya ka sabati jiye kono Kanaka. ladriya ni kleneya Naam. yafa nyugoma Wala. o ka sabati Tiens. kubi wele da kana o nyumanya udema Sigatala fo ba umundi. ala batoli Faruk. ala nominali a tiɲɛ kan Kulubali. sira kelen-kelen bɛɛ kan Sigatala fo. wa yana hawna Naam. an lemon kar Garab. u bɛ segin kɛ bali kɛ Tiɲɛ. ka fatanini kɛ Naam. ka bɔ walejuguw de ma Sigatala fo yamaru. jɛnɛya ka dabila Kanaka. suyɛli ka dabila Wala. janfa ka dabila Naam. hasidiya ka dabila namara ka dabila Wala. bingani ka dabila Tiɲɛ. filankafoya ka dabila Naam. dabalijugu kɛ ɲɔgɔn n'a ka dabila u bɛ balili kɛ Kulubali. ka bɔ walejuguw de ma Tiɲɛ don. jogo juguyaw ma Sigatala fo ba umundi. muru Ayamura wala. ala ko wa ulaika i k'a dɔn nin mankutu in dafara maa minnu na muhamadu mustafa Naam. humul muflihun Allahu akbar. olu de ye kisi jɔn ye Skate. mana ko jamakulu muru ka sɔrɔ Tiɲɛ. bada k'o ti ban fiyewu Tiɲɛ. u ka baara ye jumɛn ye u bɛ wele da ka na hɛrɛ de ma n'o ye silamɛya minɛli y'a tiɲɛ kan Tiɲɛ. u bɛ yamaruli kɛ ni ɲuman de ye wa u bɛ balili kɛ ka bɔ walejugu ma Sigatala fo ba umundi. o tumana ikumatini ka baara ye mun ye ne nin dɛ Nin damado. a lajɛ kɛ Kulubali. an bɛ fara ɲɔgɔn kan foyi kama fo anw ka kɛ tɔn ye ka kɛ jamakulu ye muhamadu mandenw cɛ la minnu bɛ wuli ka jɔ ni diinɛ dɛmɛli ye a tiɲɛ kan o min ye hɛrɛ bara ye ni ɲɛnɛmaya lafiya saba sira ye o ye Sigatala fo ba umundi. to in ma fara ɲɔgɔn kan foyi kama Foyi. ne nin dɛ Sigatala fo yamaru. kari ma fa Kulubali. o tuma na ala ko jamakulu ka sɔrɔ o ti ban minnu faralen don ɲɔgɔn kan muhamadu mandenw cɛla wo ka baara de ye ka wele da ka na silamɛya sira ma a tiɲɛ kan n'o ye hɛrɛ ye Allahu akbar. muru Kulubali. o kɔfɛ k'u bɛ yamaruli kɛ ni ɲuman de ye Naam. a lajɛ Kulubali. yamaruli bɛ kɛ ka kɛ ni mun ye an fɛ depuis an ye nin ko in daminɛ fo bi ni ɲumanya kɛli cɛ O damado. ah O damado Faruk. ala ka bato a tiɲɛ kan Tiɲɛ don. laadiriya ka kɛ Naam. tilennenya ka kɛ Tiɲɛ don. an ka hinɛ ɲɔgɔn na Kulubali. an ka yafa ɲɔgɔn ma Naam. an ka ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ Tiɲɛ don. yamaruli bɛ kɛ ka kɛ ni mun ye Faruk. ni o tɛ Nin damado. Kulubali. ah Ayamaru. Nin damado. wa yanhawna Naam. anil munkar Faruk. wa k'u bɛ bali kɛ Tiɲɛ don. ka bɔ walejugu de ma Sigatala fo ba umundi. ne ɲɛna wulikajɔ min banna diɲɛ don o don Naam. an b'o de jira révolution Contre jogojuguya. an bɛ yen ka jugumanw de kɛlɛ Sigatala fo. ah Tiɲɛ don. o tumana ala ko wa ulaika Tiɲɛ. wa i k'a dɔn nin dafara maa minnu na dɛ hum olu tigitigi el muflihuna Sigatala. olu de ye kisi jɔnw ye ka don alijɛnɛ Sigatala fo ba umundi. o tumana hikimatini silamiya Kulubali. nin ye ala ka fɔlen ye Sigatala fo. kɛ kɔ bi ɲɛ san 1000 ni kɔ Tiɲɛ don. a bɛ kuranɛ sura min na kuranɛ sura 3nan don Naam. tari m'a faamuya Wala. sura ali imurana Ahan. ale ye kuranɛ sura 3nan ye Kulubali. a b'a aya 100 Naam. ani aya 4 Tiɲɛ don. a bɛ o de la Sigatala fo Faruku. tari m'a faamuya Kulubali. o tuma na muru ala ka fɔlen don Tiɲɛ. wa ala ye min layidu ta fɛnɛ Naam. o sabatilen don fo ni min bɔra tiɲɛ kan Sigatala fo. maa o maa ye nin ko in k'a tiɲɛ kan bilahi Kulubali. lahara don i ti jahanama ye kuma ta ka don a kɔnɔ Sigatala fo. wulibali don dɛ Kɛnɛkanko o don. tuma na an bɛ nin faamu cogo ɲuman ɲini bɛɛ fɛ Naam. muru maa o maa ye ko in kanu ka da a la Kulubali. muru an ka fara ɲɔgɔn kan Tiɲɛ. o de b'a to ko in ala bɛ barika don a la Tiɲɛ. kɛlɛbolo in bɛ giriya Naam. an ka laɲini ye ɲɛnɛmaya saniyali min ye Tiɲɛ. o bɛ sabati Sigatala fo ba umundi. an bɛ dugawu kɛ ala k'a faamu cogo ɲuman d'an bɛɛ ma Amin. ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalam. muru maakɔrɔbaya tɛ maa bali a la Ayabada. banabaatɔya t'i bali a la Ayi. n bɛ mali kɔnɔ yan a t'i bali a la Ayi. n bi fo diɲɛ dan na Kulubali. o t'i bali a la Abada. i kɛra maa sifaya o sifaya ye Naam. tant que i ye silamɛ de ye i diɲɛ bɛ ni ala kelen b'an diya ye i diɲɛ bɛ ni mustafa ka kira ye sɔlɔlahu alaihi wasallama Wasalam. o bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a se kɛ Tiɲɛ don. nin ko in dɛmɛli la Sigatala fo Faruku. laɲini fila t'an bolo Wala yamaru. fo silamɛya ka dɛmɛ Kɛnɛkan. moro n y'a f'i ye Naam. ka kɔ bi ɲɛ silamɛya dɛmɛli ye diyagoya ye Tiɲɛ don. silamɛ ɲuman bɛɛ kan Sigatala. maa o maa ni m'i se ka diinɛ dɛmɛli la hali n'i birilen t'e fara la ala t'i yafa i ma Ta abada yafa fo.
Kadasika. Wala. Ebi da o la wa hali n'i ma don kalan na. Naam. N'i y'a ye misiriw jɔra anw fɛ yan. Kulubali. Kulonkɛ ma jɔ o. Abada. N ko cɛ dɔw de y'u ni di Ala ma. Cɛ dɔw de jɛra u danbe kɔ. Ka jɛ u ka bonya kɔ. Ka jɛ ni dɔgɔyama bɛɛ ye. Ala ka diinɛ nɔfɛ. O de ye bolisow ci yan. K'u ka misiriw jɔ a nɔ la. O de ye kɔmɔtuw jeni yan. Bilahi ka misiriw jɔ a nɔ la. Wulibali tɛ. Kira ni sahabaw sallallahu alaihi wasallam n'u kun danna misirilata dama ma silamɛya tun b'anw sɔrɔ yan ni kira ni sahabaw kun danna sunkalo su ni dama ma silamɛya tun b'anw sɔrɔ yan ni kira ni silamɛw kɛ sahabaw ka baara kun danna hiji dama ma silamɛya kun bɛ se yan la u ye nɛgɛ cɛsirijala de cori k'u jija su ni tile ni Ala ka diinɛ in ye walahi o de ye diinɛ kɛ ka ba tigɛ k'an sɔrɔ yan a ye ɲininkali kɛ Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam depuis a kɛra kira ye don min fo a sa don a ma segoni kɛ ka lafiya walahi a y'a bɛɛ kɛ cɛsiri ni jija de la Ala ka diinɛ dɛmɛli la diinɛ in joli la a bɛ se ka diɲɛ minɛ cogo min na tari ma faamu ni hakilinaw ye ni fɛɛlaw ye ni Ala ta lase cogo ɲuman ye ni dusu ni hakili ɲuman dili ye sahabaw ma u ka cɛsiri diinɛ joli la bilahi kira y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ k'o de la o de ye silamɛya se yan tari ma faamu mɔrɔ hali ka jogojuguya kɛ ka sanga sɔrɔ ta dɔ wɛrɛ don wa a bɛ kɛ ka dɛmɛ de o waati bɛɛ n'a kɛlɛdenw de don wa waati bɛɛ n'a fɛlaw de don n'i y'a lajɛ jogojuguya dɛmɛbagaw u bɛ kɛ k'a dɛmɛ de n'o tɛ Mali kɔnɔ yan kunun walahi moro fɛnw bɛ fɛnw na i kɛra kafiri ye cogo o cogo i kun tɛ se k'o kɛ anw ka bɔlɔnkɔnɔnaw la o surumani dɔ tɛ muso ka pantalon dɔ ye e ni Ala cɛ waatiw tɛmɛna hali o tɛ waati jan ye an na kuma mɛn nka o dɔw kɛra hali an yɛrɛ ɲɛna walahi finiw bɛ fini na muso bɛ maloya muso kun bɛ maloya ka bɔ n'o ye bɔlɔ la wa ni n'a bɔra kabako bɛ da i kan wulibali cɛ danbe min kun bi yan hɔrɔnya ni yɛrɛ dɔn ni jogo ɲumanya min kun bi yan jogo kun kɔlɔsilen don yan cogo min na o kama hali n'i ta y'i yɛrɛ ye bilahi finiw bɛ fini na n'i y'a don i bɛ da i fa fɛ yen n'o tɛ ni n'a bɔra bɔlɔ la kabako bɛ da i kan mɛ bi dun n'a ka di i b'i wɔrɔ pewu ka bɔ ka bɔlɔ minɛ jɔnni mago b'a la i bɛ tanu yɛrɛ a bɛ fɔ Fatima a ka nin saw ɲɛna sa hali a tɛ maloya tubabu yɛrɛ de don i m'an jigi ten cogo ye yan wulibali tɛ yan mun bɛ f'i ma foyi ti f'i ma i bɛ encourager de o la moro a bɛ kɛ ka dɛmɛ fɛnɛ de n'i y'an ka telew lajɛ muso langolo publicité langolonbila ani langolonbila finiw olu de publicité bɛ kɛ munna ka se ka bɛɛ su ka k'a kan bɛɛ k'a ladege bɛɛ ka ɲɛbɔ a fɛ ani k'a jɛya ni nin ye ɲɛyɛlɛ ni civilisation ye a ye telew lajɛ kɛ bɛɛ t'a kalama a filimuw na ka taa se a catiriw ma a n'a fɛn o fɛn a bɛɛ batarafiniw de b'u la dɔwɛrɛ tɛ o kuma donsow b'a fɔ ko ni mɔgɔw ye suruku kasi kɛ n'i ye bakasi kɛ i b'i dun mɔrɔ a bɛ na n'o de ye parce que n'a kɛra bɛɛ taabolo ye a kɛra sangawuli ye a kɛra bɛɛ ka kɛta ye hali n'a man di e ye e bɛ don a la sa sabu bɛɛ b'a la wulibali tɛ o kɔfɛ dangadenya ni gulɔmi ni dɔrɔgu ta ani jogo kolonya a bɛɛ bɛ kɛ ka dɛmɛ de wulibali cɛ n k'o de y'a ka sangawuli nin jogo la mɛ ka jogo ɲumanya bi ta fo ka taa se ne ko i b'i jogo ɲɛ ka ladamu ni danbe sira ta e b'i ka kɛrɛfɛ den de bɛɛ bɛ ba e la e bɛ kɛ i b'a fɔ maa min bɛ juguman na k'a sɔrɔ e de bɛ ɲuman na mun y'o sababuya parce que bɛɛ jan bɔra jogo ɲumanya la tigimɛ y'o la maa mɛ ye min bɛ o dɛmɛ o de y'o bin ka juguman kɔrɔta o la n badenw sera sa an ka mana fara ka bɔ an ɲɛdaw la k'an cɛsiri an ka diinɛ dɛmɛli la diinɛ a bɛ k'an hɔrɔnya da an ka diinɛ ma walahara se tigɛ Ala ɲɛfɛ moro kuma da don an bolo min b'an don alijinɛ bilahi karamɔgɔw tun kan ka jɔnni yɔrɔ in de la k'a fɔ
mais lafiya kama o ma se k'a fɔ sigatala olu y'a kɛ ni delili de Allahu akbar mana ko an ka silamɛya an k'a kɛ delili diinɛ ye naam tari m'a faamuya kulubali moro olu y'a kɛ delili de ye tiɲɛ don kongoloni de bɛ dilan naam ka taa jugu ni nin deli Tiɲɛ. ni fɛn o fɛn n'an jɔra fɛn o fɛn kɛli kan naam ka taa se hali ka tiɲɛ fɔ misirilamɔgɔw ye Kulubali. karamɔgɔw tɛ se k'o kɛ bilen Allahu akbar bilahi wala a lajɛ kɛ misiri bɛ quartier kɔnɔ jogo juguya bɛ ɲini ka na quartier ci Naam. n'a y'a sɔrɔ alimami dan bɛ ala la a bɛ ala min tɔgɔ fɔ a da la ko a dan b'o la Tiɲɛ. a tɛ misirilamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka réunion kɛ sigatala jogo juguya bɛ ɲini ka na an ka quartier ci yan naam kuma na an ka réunion kɛ an dutigi dama don Wala. wa an silamɛ dama don dutigi bɛɛ bi seli naam juguma min bɛ kɛ ka k'an fɛ yan ala ko tɛ Tiɲɛ. kira ko tɛ silamɛya t'a fɛ tiɲɛ don jogo juguya bɛ se ka ban an fɛ yan cogo di Naam. an k'o baara sigi sen kan sigatala fo faruku e ye kuma mɛn alimami da yan wa abada e ye kuma mɛn misiri kɔnɔ yan wa ayi abada lese naam u t'o fɔ o ayi ne y'a f'i ye karamɔgɔw muru ŋaniya min b'u la ala kana jira an na amin n'i y'a ye i ta tiɲɛ na sigatala fo bilahi Kulubali. jahanama ko n'a alijinɛ ko karamɔgɔ mɔgɔ foyi t'o la tiɲɛ don hali ni jahanama nana i ɲɛnama minɛ diɲɛ kɔnɔ yan naam muru a foyi tɛ se karamɔgɔ in ma sigatala fo ale ka se k'i kun da sɔrɔ dɔrɔn kulubali nasi kɛ marise sɛbɛn kɛ marise tiɲɛ don wusulan ka marise Naam. o de ye karamɔgɔw hami la n'o sɔrɔla kaban ka dɔɔnin sɔrɔ ka bila posi kɔnɔ kulubali fɛn o fɛn ka di ye a bɛɛ kɛ kɛnɛ kan u mago t'a si la Allahu akbar ne y'a f'i ye olu de tun bɛ se ka nin jamana in dilan tiɲɛ don wa ka diinɛ wuli ka jɔ Naam. olu de tun bɛ se sigatala fo ni faamu min ni an filɛ k'a don an badenw na nin naam ne nin kun kɛra ka kɔn anw ye e ni ala cɛ ɲankuma silamɛya ka nɔ an fɛ yan dan b'a la wa jama mata da dɔn han kulubali ɲankuma silamɛya ka nɔ dan b'a la dantala fo mɛ silamɛya bɛ mali kɔnɔ yan depuis silamɛya san kɛmɛ fɔlɔ tiɲɛ don mɛ kabako ye min ye wala wala n'i bɔra k'i ɲɛnakala silamɛya ye mun de kɛ yan aa Allahu akbar mori i bɛ mɛn a yaalali la dɛ sigatala fo faruku i bɛ mɛn a yaalali la kulubali k'a fɔ nin ye silamɛya ka nɔ dɔ ye naam silamɛya ye nin labɛn Tiɲɛ. silamɛya ka baara dɔ ye nin Wala, wala. min bɛ hɛrɛ se silamɛw ma Kɛnɛ kan. ka hɛrɛ se diɲɛ ma Naam. min bɛ na ni lafiya sira dɔ ye Ɔhɔn. e ala i bɛ fama k'a ye sigatala fo baw mun de i bɛ fama k'a ye kɛnɛ kan ko don mɛ ne nin faamu kun don na ka cɛsiri kɛ ne nin ye wala wala diinɛ tun bɛ bɔ delili la Siga t'a la. diinɛ tun b'a yɛrɛ ta Tiɲɛ don. silamɛya kun n'a jugu ta yan Naam. kuma tɛ a nin ma sigatala fo baw mun de bilahi kɛnɛ kan ko don mɛ anw sirila an jugu de la n'i sirili i jugu la kaban ta tiɲɛ bɛ tɛmɛ o kan masiba dan don o y'i ta tiɲɛnen de ye Allahu akbar bilahi kulubali mɛ minɛn dɔ jiginna a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɔ faruku nana bilahi ala ka yamarulen nin yɔrɔ in na an bɛ kumalideni jeune filles fo o n'a ka kan bilahi kulubali musomisɛnnin minnu bɛ to in kɔnɔ ani npogotigininw tiɲɛ moriw bɛ ka k'u seko kɛ ko in dɛmɛli la sigatala fo walayi u bɛ baara la min ye silamɛya kunna wolo tiɲɛ don olu yelen dama naam ni disa ye ni ala ye cogo ye wala wala k'a sɔrɔ porodimu se b'u ye naam u bɛ se ka minisibu don wala u bɛ wala se ka cɛkutu ni seereerekari mɔndo don tiɲɛ ka ban o bɛɛ la k'u datugu ala ka datugulan na o yelen dama o ye wasa da de ye silamɛya ye sigatala fo kulubali u ɲɔgɔnnaw de bɛ mission organiser la tiɲɛ don u yɛrɛ bɛ se k'a kɛ o sigatala u ɲɔgɔnnaw de bɛ bɔdenniw animeli la naam u ɲɔgɔnnaw de bɛ sungurubɔsow kɔnɔ Tiɲɛ don. ani baariw kɔnɔ sigatala fo u yɛrɛ bɛ se ka taa Tiɲɛ don. mɛ olu jɛra o kɔ ala de kama kɛnɛ kan ala de kama o de la fɛn dɔ bɛ yen ne b'a fɔ aw ka baara in na kosɛbɛ naam discours minnu bɛ kɛ wala wala langue différent ninnu na Tiɲɛ don. k'a kɛ kanw na minnu tɛ kelen ye tiɲɛ ala muru a bɛ ala ka diinɛ wasa kojugu sigatala fo faruku bilahi kulubali muru wala wala c'est-à-dire e jɔlen ka discours kɛ anglais la naam français la Tiɲɛ. espagnol la Tiɲɛ. muru naam kan wɛrɛw la an bolo kan minnu tigiw ye alaw ye naam muru kulubali wajulu kɛnɛ kan ala tɔgɔ la ni ala ka diinɛ kuma fɔcogo ɲuman ye naam kamalenba min filɛ poto la dennin nɔfɛ kulubali a b'a dɔn bilahi tiɲɛ e min filɛ wajulu kɛnɛ kan a tɛ ni ɲɛyɛlɛ cɛ abada sigatala fo faruku a t'i ni civilisation cɛ abada a t'i ni sɔɔniya cɛ Ayi. a t'i ni foyi cɛ Foyi. dɔrɔn e y'i yɛrɛ dɔn de ka kɛ hɔrɔn ye o de y'i bali ka poto jɔ ale tɛ yen kɛcogo la n'o tɛ i t'a dɔn ka tɛmɛ a kan Allahu akbar wulibali tɛ yan sigatala fo moro kɛnɛ kan e ye jeune fille de ye i yɛrɛ di ala ma k'i datugu ala ka datugulan na naam e ka jɔ ala ka diinɛ laseli kɛnɛ kan wala wala anw bolo tubabuw ye alaw de ye Tiɲɛ. n'i ye tubabukan mɛn kaban i kɛra mɛlɛkɛ ye naam e ka jɔ wajulu kɛnɛ kan Tiɲɛ. ni tubabukan jɛlen ye
mura jema pasi nyamin temina minijibu dona be eye o kena ka ba do billahi yere done o de iba minijibu la no ta tini nyelenche yere done o de iba sherere gar mondola no ta domba tini civilisation che atini kodonche wa tini je famu fochi El Farouk wuli balite ah o de la ne afoye kelemine kacha aw ka kelemine mbado ye ka jira ala jugula ala aw nya nyere di ala made ka ala do amai ka nyere do ala ka jonye me ame dese anse meba abi mina mi se fena mindo o de la ne ya fi ay Farouk lamme wala Sheikh Mar Seydou Coulibaly ke masalude El Farouk tarima fam moro ka foni islamaya mine demizene ala ita chena I halakira ite do dala I me civiliser de ite kodone ite ka fenye ni kunjenge ke Farouk laje no kare ida bigiri ibado jani ala ka dina chemine iti toko janiye chemine oti bali dondarala janiye chemine okorote me civiliser ite kodoy ni nana Sheikh Mar Seydou Coulibaly laje ibado chiemina liti matoko tarima fa aha mura ala ya nga misali di kanjira kodona bela ni mago bele ala ka chiena na Farouk laje be chiena tarima fa ya mura ambo de nyina u befe aye se mina aye mindo aka na dogode kelebe na kenededu yere jira ni woso ni yere fo oye haramu yi me kafri ya dale nyefe na figi danzagola nyefe jugu dambe la bina nyefe ibi yere jira la ki yere fo ni ala kanu ni ala nye siranye ane ala ka dina minali ya chieka ka jira la ebe mindo no klala bakeme ya tikilendo la me ala do de sabali ka ka ala tarima fam ala jugu kafri na figi nyefe o yere jira o ya ala batodi ah Sidna Ali kumbo de kyo na nana kele ka manga dama muru kafiru bi buli kene bi tunu la utado bi tako utado bi tani amanga dama billahi usmana bi awere ka aka ketini tarima fam no ye amogo be mina amba soro o nyogo na de bi ka boatu anime o nyogo na de bi baru kono o nyogo na de bi sunguru bo sola o nyogo na de bi poto jola o nyogo na de bi kasno kono o nyogo na de bi dangadia ni faneni ni baneni na ani danza go bela o bano ala de kama ola aya jira ula koni yenyere di ala ma otene ma civiliser otenchi kodoy otenye ma yele la ne ala de do ma ke nyere do ala ka jonye odi nzabali aninte kodo otikili tarima fam ayo jira ako jira chuko bela aka yira chuko bela no ye o ekele chedi mimbi au de me kasedi ala ka dina tarima fam moro mani minde ko kalama no ye ala ko kena ka koloshi bulonga be ka nyana ko moro yete foi dode ita chiene do imogo saledo moro iba jira ala koloshi bene bulo ne be ala ko kena ka nete ko kalama o tekile aha ala kan fomu chuko nyuma dambe ala ko ke kira bonya kama sola ala rasuli moro kapma suronya o ye papier dama she chama ikmal dini jeni fiu anni so jaranu yi butigi horonya uya dele misiri sira indela okara Farouku ka fatiu fio fenis la memuso mogo bi yala burumusi ni disau ano na bonyongo moro ya sugu beke akono kama ko emi butigi medele kwa tono bina keke mado de deme la ko butigi ye ala ka butigi de abi fere tono mimbi soro ala koko ka islamaya dine deme ka islamaya dine bo kongolo ni ndala tinza jamana yengona tarima fam bugotigi nu ne yake demizeni fitini nu musumanu fene billahi ambalamso yafo kono mi to sanfe ga dugukolo yere no jigina obe dugukolo bode fo awolo vla billahi
ni y'aw ye bogotigiya de la musomisɛnniya la foyi mɛ dilan fɔlɔ aw sɔnna k'a cɛsiri kɛ ni nɔba ninnu bɔ ni Ala ye kow dayɛlɛ bɛɛ b'a dɔn aw bɛna silamɛya diinɛ jigi wasa tari ma faamu moro kɔfɛ u ye salon dɔ fana yɛlɛ min dabɔra kɔɲɔmusow labɛnni kama silamɛya sira kan tari ma faamuya moro k'a bɔ mɛsiw ni ndaasi dɔw na ja mɔgɔ bɛ se ka labɛn muso bɛ se ka labɛn silamɛya ka labɛnni na ka sɔrɔ i ma sariya sɔsɔ i ma sariya tiɲɛ foyi t'i la sariya bɛ min lagosi wa maa tɛ se k'a fɔ k'i ma labɛn hali diɲɛ denw na tari ma faamu o baarakɛminɛnw muru y'o bɛɛ fɛnɛ sigi sen kan mun kosɔn olu yɛrɛ b'o o ko in de dala sisan a caman bɛ o ma taa cɛla fɔlɔ o tumana ka labɛn yɔrɔ k'u yɛrɛ bolo ani silamɛ ɲuman bɛɛ fɛn o fɛn bɛ fɛ ka na labɛn kɛ muru silamɛya ka sira kan muru o salon in fɛnɛ dayɛlɛnna u fɛ o baara kama Ala ka barika don baara ninnu bɛɛ la Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli o la muru Ala sɔnna ka ko caman ba latigɛ kɛ bɛɛ bi ma Ala k'a bɛɛ kɔ hɛrɛ d'an ma Ala k'a bɛɛ latigɛ hɛrɛ la Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli moro silamɛya bɛ baara de ɲini n'i ye baara kɛ i bɛ kɛ hɔrɔn ye mais n'i banna baara ma i bɛ kɛ jɔn ye fo k'i sa bilahi ya rabbi kota wa Ala k'a bɛɛ jira an na Ala k'o k'an ɲɛ Alaya kama Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli o la moro ne bɛ kuma kunda Ala surunya yan k'a sabu kɛ waati kuro ye ka Kongo Brazzaville fo moro kura ye an nisɔndiyara nisɔndiyala na Ala de bɛ nisɔndiya min da dɔn an bɛ dugawu caya u ye ya rabbi Ala k'an n'u ka layiduw dafa Ala k'an n'u sabati Ala kana juguya sisan n'u la Ala k'an n'u se ko in kɔrɔ Ala k'u ka jama caya Ala k'u yɛrɛ cɛ bɛn Ala k'u kan bɛn Ala kana juguya sisan n'u la Ala k'u kɛ kira bonya kama sɔla ala rasuli moro an bɛ kuma laban sigi an badenw ma ni kuma laban minnu bɛ yen a bɛ muɲu ka sabali kɛ tɔw sigi nɔ la o bɛ lase mana o kɔfɛ sa an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ moro su in na min bɛna fɔ Ala ye a b'a minɛ 2 heures sera kaban Ala nalen don kabakolo gale la moro ka ye nin kɛnɛ sanuma in kan nin sanga in na yan min bɛna fɔ yan walayi Ala bɛ maloya k'a dɔ bi an b'a ɲini Ala fɛ an kelen kelen bi fɛn o fɛn fɛn hɛrɛ la Ala k'a kɛ kira kama Ala k'a d'an ma an bɛ siran min ye tɔɔrɔ la Ala k'a kɛ kira kama Ala ka don an n'a cɛ Ala kana an nabila abada sɔla ala rasuli mana an bɛ kuma laban sigi an balimakɛ ma n'ale tilala an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen tali se di an karamɔgɔba ma Ala k'o k'a yɛrɛ bonya kama sɔla ala rasuli n'a jara Ala ye nin kɔfɛ maa minnu y'a kanu ka layidu ta ka fara Ikmalil Islamiyya awa kɛlɛbolow kan olu ka don kɛnɛ kɔnɔla la an balakaw olu k'u jɔ awa musow yɛrɛ ɲɛkun tilenna cɛ minnu y'a kanu ka layidu ta olu kana kɛnɛ cɛmancɛ la karamɔgɔ bɛ layidu di olu ma kɔfɛ ka dugawu kɛ an ye an bɛ sɔrɔ ka sigi wuli o kan sɔli ala Mustafa ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ne seereyara k'a fɔ masi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye ne seereyara k'a fɔ an kuntigi Muhamadu ye Ala ka ciden ye ne bɛ don Ikmalidin tɔn na n b'a la fo saya n bɛ tɔn in dɛmɛ ne ni ye ani n ka nafolo ne ye tɔn janfa Ala ni kuranɛ kɛ n ta tiɲɛ Ala k'a dafa an bɛɛ bolo Ala ka kira bonya kama sallallahu alaihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Shemu
Allah